Je suis moralement et légalement l'héritier légitime. Henri Konan Bédié Bangela Mekalo Treloro Dolela Samba Kerekeme Konodoni Bisaba Aninani Diadie Kuro Dao Kuro Dugudeni Dola Côte d'Ivoire. À 100 mois ani woro la ale la Côte d'Ivoire ka la sigidin folo yi États-Unis. Aye san bisaba ni fila sɔrɔ min ka kɛla Côte d'Ivoire nafolo ka minisiri so ɲɛmaaba ye a tɔla mi baara la san 11 kɔfɛ sisan kana kɛ Côte d'Ivoire Assemblée nationale ɲɛmaaba ye o mi sababu la a sela ka kɛ Félix Houphouët-Boigny ka nɔna bila la a fatuni kɔfɛ san 1993 san fila tɛmɛni o kɔfɛ a ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya ta karafiri kɔfɛ o mi karafiri kɔnɔna na a tun ye Alassane Ouattara bali ka kunbɔ ni jamana ɲɛmaaya ɲinina ni kuma ye min tun bɛ fɔla ko ivoirité min tun b'a yira ko ni bangebaga fila ma kɛ ivoirien ye i tɛ se ka jamana ɲɛmaaya ta Côte d'Ivoire. O mi ivoirité ye faranfarani caman don ivoiriens ni ɲɔgɔn cɛ. O fo ka taa san 4 tɛmɛni na surasi murutini dɔw y'o ka muruti yɛlɛma ka kɛ fagan dafiri ye. Ka Henri Konan Bédié bɔ jamana ɲɛmaaya la ka Robert Gueye sigi. O mi Robert Gueye ye san 1 kɛ. San 1 tɛmɛni Laurent Gbagbo kɛla a Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya 4nan ye. Laurent Gbagbo ya fagan ban wagati tun bɛ suruɲana min kɛ Henri Konan Bédié gɛrɛla Alassane Ouattara la ka politique jɛnkuru ba kɛ min wele ko RHDP. O RHDP fagan nana gbiriya karafirila min kɛla san 2010 ka Laurent Gbagbo bɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaya la. Ka Henri Konan Bédié to RHDP la o ye jamana mara san 7 ka sɔrɔ ka na faran. Fo ka taga sa ka lon laban ma Henri Konan Bédié tun bɛ natala hali bi jamana ɲɛmaaya kɔ. Mɛ kalo tɛmɛni na san 2023 a y'a bolo di Laurent Gbagbo n'a ka politique jamakuru kula ma min ye PPAC ye. Ka ɲɛmaaya ɲini Côte d'Ivoire duguw la min tun bɛna kɛ karafiri natala septembre kalo la san 2023. Ka kɔn septembre kalo tɛmɛni na san 2022 PDC tun ye Henri Konan Bédié le yira yo mi yo ɲɛmaaba mi bɛ n'o lase jamana ka ɲɛmaaya talima karafiri ba kɔnɔ mi bɛ nana kɛ san 2023 natala Côte d'Ivoire. Aïcha Diarra, Boaké, VOA Afrique Bambara Togola.